bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ye an sigilen an ka laadalasigi kɔnɔna la laadalasigi min n'o ye gafe kunnafoni ye n b'a fɔ nin kɛnɛ in de kan an bɛ gafe min bɛ tali kɛ sɛbɛnni minnu kɛra kalimu karamɔgɔw olu fɛ fɔ ka taa se dabaji karamɔgɔw ma olu ye nɔ min bila ni o kɛra nanzarakan na an b'o ta ayiwa kelen kelen ka se ka bɔ nanzarakan yɛrɛ kɔni n'a k'a bila min bɛ tali kɛ todunkan bamanankan cɛni bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogoya min na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye mɛ kalo tile 11 san 2023 ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka foli bɛ se banamba cɛ n'a muso a bɛɛ lajɛlen ma bi barikada kan min ye banamba kɔn ye o kɔni o bɛ sen na an yɛrɛ kɛra maa welelen ye ka taa kɛnɛ kan an baarakɛɲɔgɔn bɛ sabali kan ɲi ture fo ka taa se Mayimuna Tarawele ma ayiwa min ye ka taa kɔɲɔ ayiwa k'u sen don a la olu yɛrɛ kɔni taara o baara kama min ye an ka télévision so yɛrɛ tɔgɔ la n'o ye Yeli Vision k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka cɛsiri la Mamadu Nfa Senpara honorable an b'a fo ka waleɲuman dɔn fo ka taa se Sarangosi Sara ma ayiwa musow ni cɛw ayiwa maliden Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen kɔni ko Saran n'an ye Saran fo an tɛ ɲinɛ Universel Media Kalilu Senpara an b'a fo ka waleɲuman dɔn ayiwa Universel Media a baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo suguba kɔnɔ fo ka taa se Bamako ayiwa Woninda la ka bɛɛ lajɛlen kɔni fo n'an ye foli kɛ maire la fara biriki an bɛ ale fo o de ye min ye commune 1 maire ayiwa Umaru Togo k'a fo ka waleɲuman dɔn a cakɛɲɔgɔn a baarakɛɲɔgɔn a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'u fɛnɛ fo nin yɔrɔ kofɔlen na o dɔ ye min bɛ tali kɛ chef comptable la Tunkara an b'a fo ka taa se mairie yɛrɛ Segal ma n'o ye monsieur Ba ye an bɛ foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni na nin waati in na ka bɔ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa an ka min ye impôt kɔnɔna la ka foli kɛ an ka musoba min yɛrɛ kɔni bɛ yen ka se ka u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fanta Sise madame Ba Fanta Sise an b'a fo ka taa se min bɛ tali kɛ madame Sidibe Fatumata Bagaga an ka foli bɛ kɛ ka ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen ma ayiwa faamuya kɔni mana sɔrɔ nin na an bɛ boli ka taa sugu la ka segin ka na. Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin o ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola Woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali siga foyi t'a la an y'a fɔ tani ka segin bana o tɛ jɔ ni si to ayiwa nin ye an talen an nana nka yanni an ka don an ka gafe kɔnɔna la an tɛ ɲinɛ min ye terre des hommes a baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa madame Kuruma ni o ye Jariyatu Watara ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw yɛrɛ kɔni b'a wele Manda an bɛ foli k'a la ka waleɲuman dɔn ka segin a kan ayiwa madame Kuruma Jariyatu an bɛ ale yɛrɛ kɔni fo Watara maa caman b'a dɔn Manda la k'a fo ka min ye terre des hommes ka baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fo nin waati in na faamuya mana sɔrɔ nin na an bɛ don an ka gafew kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi gafe an b'a daminɛ ni kunnafonidiso ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni n'o ye Banjugu Dante i b'a ye k'a fɔ Banjugu Dante ale yɛrɛ kɔni ni nanzaraw ka kunnafonidiso yalima olu yɛrɛ kɔni u karila ɲɔgɔn na de wa ayiwa anw ma se ka a faamu
i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni min bɛ tali kɛ Banjugu Dante u y'a jira k'a fɔ fɛn o fɛn ja o ja kumakan o kumakan n'a bɛ tali kɛ Banjugu Dante yɛrɛ kɔni ta la olu yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ a tɛ tɛmɛ olu ka jabarani yɛrɛ kɔni fɛ waati min na ni min ye kunnafonidilaw olu kɔni bɛ u ka don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o kɛra mɛ kalo tile 3 ye ka se ka o don k'o ɲɛnɛmaya cogoya min na Banjugu Dante n'o ye maison de la presse ale yɛrɛ kɔni président ye i b'a ye nanzaraw olu bɛ ka min ye labɛn jugu ni bɛn jugu minnu fara fara ɲɔgɔn kan ka se ka anw ka jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ a y'i da don a kelen kelen a bɛɛ lajɛlen kɔni na a ko kabi don min na kɔni a bɛ fɔ yɔrɔ an ka cakɛda min ma ko autorité de communication ayiwa olu kɔni ye yamaruya min tun bɛ n'o ye Faransi jabarani ni o ye France 24 ye fo ka taa se u ka radio so min ma RFI ka se ka o yɛrɛ kɔni o sariya sɛbɛn ayiwa ka bɔsiw la min b'a to u tɛ kunnafoni yɛrɛ kɔni di anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan cogoya min na o kɛlen min kɛra olu yɛrɛ kɔni kun hakilina de ye jumɛn ye ka se ka min ye Banjugu Dante yɛrɛ kɔni ye ale ka bɔ ka kuma ayiwa min b'a jira k'a fɔ nin wale min yɛrɛ kɔni kɛra ale ma jɛn n'a ye bi a ma jɛn n'a ye bi a ma jɛn n'a ye sini bari ka d'a ka da la kanabilali min yɛrɛ kɔni fɔra k'a bɛ taa o juguya yɛrɛ kɔni na o min ni Banjugu Dante yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni m'o kɛ i b'a ye nanzaraw ka kunnafoni diso olu ko Banjugu Dante ayiwa a kɛra u jugu ye a farala u jugu kan fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka o tigɛ min b'a to Banjugu Dante ayiwa tɔgɔ tiɲɛ ani waleya jugu kɔni bɛ s'a ma olu b'o kɛ i na komi u bɛ ka fɛɛrɛ jugu minnu kɛ ka se ka ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ kɔni ma o min n'o kɔni kɛra u y'a jira k'a fɔ Banjugu Dante ayiwa ale yɛrɛ kɔni kumakan yɛrɛ mana kɛ fɛn o fɛn na wa ja o ja n'o y'a sɔrɔ Banjugu Dante yɛrɛ kɔni a b'o la ayiwa o ko a tɛ bɔ olu ka jabaraniw kan wa a tɛna mɛn olu ka radio so yɛrɛ kɔni na wa min ye tɔgɔ jugu ani tɔgɔ tiɲɛ siga foyi t'a la k'u yɛrɛ kɔni n'o ta ka Banjugu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ nka i b'a ye Banjugu Dante cɛba min fana don a ma a ta mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafonidilaw don min dilen bɛ olu yɛrɛ kɔni ma a ye o don kelen yɛrɛ kɔni ta ayiwa min ye ŋaniya juguya ale ni baara lankolon ni baara jugu min n'o o bɛ ka kɛ nanzara kunnafonidilaw olu fɛ ka ɲɛsin ale ka jamana ma o ye kelen nka ka ɲɛsin Banjugu yɛrɛ kɔni ma an bɛ waati min na Banjugu Dante a y'a jira k'a fɔ n'i ye cɛncɛnkan jamanaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni ta i b'a ye wale jugu o kɔni o kɛlen bɛ olu yɛrɛ kɔni taala ye nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nanzara kunnafoni yɔrɔ dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ k'a ye baara min n'o olu kan k'o kɛ ni o ye kunnafoni di a gɛrɛgɛrɛ kɔni ye olu bɛ ka u majanya o baara ninnu na ayiwa diɲɛ don o don ayiwa i b'a ye k'a fɔ u bɛ ka taa u gulo ayiwa fɛn min na fɛn min n'o o t'u sigikun ye n'o t'u ka baara yɛrɛ kɔni ni laɲini yɛrɛ kɔni ye i b'a ye o kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye ayiwa kunnafoniw u bɛ a ta a min y'u ja k'o bila ayiwa min yɛrɛ kɔni m'u ja u tɛ mɔgɔ la wa n'u b'a fɛ ka nkalon dilan ka don min yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔ ayiwa u b'o o dilan ka don o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o min n'o o kɛra Banjugu Dante a y'o kuma fɔ wa o de fɛnɛ ma bɛn Mali jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ma ayiwa o de kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye olu fɛnɛ y'a laɲini ayiwa ko u kɔni tɛna min ye kunnafoni di o yɛrɛ kɔni olu ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko diɲɛ don o don ayiwa i b'a ye k'a fɔ baara minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ayiwa ni nanzara kunnafoni yɔrɔ ninnu kɔni fɛ o bɛ ka min ye ka se ka olu ka kuma ka tiɲɛtigiya k'a fɔ ayiwa u bɛ nkalontigɛ ni baara jugu de la a kun de ye yaasa Mali fanga min yɛrɛ kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni ka bin pewu yaasa min ye an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na ayiwa ka se ka u ka laɲiniw ka se ka olu yɛrɛ kɔni sabati ayiwa u bɛ ka nkalon jugu minnu ni ayiwa ka tugu kumakan lankolon dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye Banjugu Dante ale kɔni ye a jate minɛ a ka kuma yɛrɛ kɔni senfɛ ayiwa ka se ka i da don ninnu bɛɛ lajɛlen na wa o de kɛra sababu yɛrɛ fɛnɛ ye Mali ɲɛmaaw olu y'a jira k'a fɔ k'u k'u ka koso n'u ka kasaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛ don min na Banjugu Dante ale yɛrɛ b'a ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ u y'a jira k'a fɔ e ko min ye ayiwa hakilina dɔ n'o ye politiki hakilina ye e ko o de kɔni dogolen tɛ Banjugu ka nin kumakan in ale yɛrɛ kɔni kɔfɛ wa i b'a ye k'a fɔ u tilala k'a d'a kan yalima Banjugu ale de ye min ye ayiwa fanga min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ bi e ko a tɛ olu yɛrɛ kɔni ka baara de la wa nka u ɲinɛna i b'a ye k'a fɔ ko min bɛ ayiwa bari u y'a jira k'a fɔ ko Banjugu Dante ka ale yɛrɛ kɔni ɲinɛna k'a fɔ bi a ka kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan a ye laseli kɛ kɛnɛ min yɛrɛ kan ko min ye jamana ɲɛmaa ye olu si den kelen yɛrɛ kɔni tun t'a kɛrɛfɛ min ye ka se k'a dɛmɛ ayiwa don min n'a bilalen bɛ kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ka se ka o don yɛrɛ kɔni k'o ɲɛnɛmaya cogoya min na i b'a ye nin fɔra nanzaraw olu ka kunnafonidiso yɛrɛ kɔni fɛ ko yalima Banjugu Dante a kɛlen tɛ Mali ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni bolokɔnɔ minɛ de ye wa ka se ka ayiwa min
ni ali n'o y'a sɔrɔ galon yɛrɛ kɔni ka dɛmɛ ka se ka o don olu yɛrɛ kɔni ma nka don min na Banjugu Dante k'a yɛrɛ kɔni mago bɛ n'o ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni na n'o ye a ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye kunnafonidilaw ka don ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni mɛ ayiwa maa si den kelen ye u kɛrɛfɛ nka Banjugu Dante a ma kuma bila nin cogoya la a yɛrɛ ka compte Twitter yɛrɛ kɔni kan ayiwa a kɔni ye jaabi yɛrɛ kɔni ka se ka o di n'o ye nanzaraw olu ka kunnafonidilaw a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma bari ka d'a kan u bɛ ka hakilina ni waleya min yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa ale kɔni a y'a kɔn u ma da o dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma a ye a n'u ye bilasiralikan min yɛrɛ kɔni fɛnɛ di nin ayiwa ka se ka fɛla ni a ka faamuya ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni fɔ ka bɛn ni hakilina fasiri sɛbɛnna Yusuf Kulibali fɛ an ye min sama ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya le fanal kɔnɔna la an bɛ to halisa fanal kɔnɔ an bɛ taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi n'i ko ayiwa anw yɛrɛ kɔni fɛ yen n'i ye kuranko kuma fɔ bamananw b'a fɔ ko kuma min bɛ taa dugutigi bulon na a t'a kun bɔ dugutigi den o k'i kun da kogo la ayiwa yaasa ka se ka o yɛrɛ kɔni lamɛn i b'a ye bi malidenw ni tɔɔrɔ kɔni tɛ fila ye tɔɔrɔ kelen o kɔni o kɛra o de kama caman yɛrɛ kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Lamini Seydou Traoré a ko a dɛsɛra a bila i dɛsɛra a bila ayiwa o de ye fasiri a donkan yɛrɛ kɔni ye Bamakɔ kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ maa si den kelen yɛrɛ kɔni ma to kɔ ayiwa n'i ye jagokɛla ye fo ka taa se min ye restaurantigi e de ka kɛ soudeur ye o tailleur entrepreneur fo ka taa kɛ bawo ma ni olu de kɔni bɛ baara kɛ courant yɛrɛ kɔni na bɛɛ lajɛlen y'i ka dusumakasi k'a jira ka bɛn ni wale min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'o ye kurantigɛ banbali yɛrɛ kɔni ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na wa o fana n'a ɲɔgɔnna si tɛ dɛ fɛɛrɛ foyi yɛrɛ de tɛ min ye kuran ɲɛmaayaso yɛrɛ kɔni bolo bi min b'a to gɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ bi olu yɛrɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na min b'a to u yɛrɛ kɔni bɛ duga o min n'a kɛlen bɛ tɔɔrɔ ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye ayiwa fanalitigi ani ni a baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni wulila ka gɛrɛ malidenw na ka mikoro tengu u la ayiwa yaasa u ka faamuya olu bɛ se ka o lasɔrɔ cogoya min na u ye maa fɔlɔ min ɲininka o de ye Kilaba Kulibali ni ale yɛrɛ kɔni ye gilasi feerela ye ayiwa ɲininkali a bolila mun kan ko yalima a hakilina yɛrɛ jumɛn ye kurantigɛ banbali min bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko dusumakasi dan o yɛrɛ kɔni don kabini jamana san 60 ni kɔ an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya la halisa kuranko gɛlɛya anw kɔni anw b'o de kɔnɔ i b'a ye a kɛlen bɛ tɔɔrɔ ni ɲani jugu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin ale ma ale kɔni ka baara bɛnnen bɛ gilasi feere ma ale ka wari min n'ale b'o sɔrɔ tile dɔ kɔni kɔnɔ diɲɛ don o don dɔ de bɛ ka bɔ o la wa o n'a ta o ta facture yɛrɛ kɔni bɛ yen ayiwa o fana tɛ se ka to sarabali ye ayiwa o ko kuma dɔ la a bɛ jigin ale yɛrɛ kɔni kɔnɔ a ka se ka ka baara ka se ka o yɛrɛ kɔni fali nka fanali tigilamaw olu yɛrɛ kɔni y'a ɲininka tuguni ko yalima fɛɛrɛ olu yɛrɛ bolo sisan yalima jamana ɲɛmaaw ayiwa min ye ayiwa a bɛ fɔ min ma ko volonté ni o ye yalima ŋaniya de tɛ yen nɔ yaasa fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ cogoya min na degun min bɛ yen nɔ ayiwa o bɛ se ka duga cogoya min na a ko bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na ko an kɔni an bɛ se k'a fɔ o cogoyanin yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan diɲɛ don o don ko ninnu a bɛ ka gɛlɛya cogoya bɛɛ lajɛlen na ka taa fɛ ayiwa bi an bɛ waati min na kuma bɛɛ i b'a ye laseli lankolonw olu de kɔni bɛ kɛ ayiwa an bɛ baara la Kulukoro an bɛ baara la Kalaban wa an bɛ baara la min ye ayiwa Bɔgɔsomugu yɛrɛ kɔni na nka nin n'a ta o ta gɛlɛya halisa o bɛ yen nɔ ayiwa o ka bɔ a la i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na ayiwa ko groupe électrogène bɛɛ lajɛlen kɔni kelen bɛ ka o de kɔni ɲini n'o ye ka se ka o gɛrɛ i yɛrɛ la ayiwa waasa min b'a to ayiwa kurantigɛ olu yɛrɛ tɛ se ka bɔ o kalama cogoya min na a kɛmɛ ni jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ye ayiwa ko o de kɛra sababu ye kurantigɛ yɛrɛ kɔni bɛ sen na waati bɛɛ lajɛlen na a ko bi an bɛ waati min na k'a fɔ minisiri ɲɛna n'o ye Seydou yɛrɛ kɔni ye ayiwa k'a jira k'a fɔ ale y'a dan ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni jira malidenw na a ko bi ko fɛɛrɛ jumɛn de bɛ ale yɛrɛ kɔni bolo min bɛ se ka tigɛ min b'a to nin gɛlɛya ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛ duga cogoya min na a ko ayiwa ko jamana ɲɛmaaw u k'u jɔyɔrɔ ka se ka o yɛrɛ kɔni dɔn ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni tigɛ malidenw ye min b'a to kuranko ayiwa a bɛ se ka don dala cogoya min na ani ka jateminɛw ka se ka olu yɛrɛ kɔni k'o bɛɛ lajɛlen fanga bonya nin ye kalanden ye ni ale ye Tijani Togola ale kɔni fana ɲininkala min ye a hakilina yɛrɛ kɔni na a ko bi an bɛ waati min na kurantigɛ banbali kɛrɛnkɛrɛnnenya la fintini yɛrɛ kɔni waati ale kɔni ka laɲini ye ka se ka maliden cɛman ni musoman ka bɛɛ lajɛlen kɔni lafaamuya ko jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ye min ye ayiwa taabolo min yɛrɛ kɔni b'o olu bolo u y'a jira o de ye ka se ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ Mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka fini kɛlɛkɛminɛw ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na min b'a to banbaci kɛlɛ a bɛ nɔgɔya ka bɔ an ka jamana kan o de kɔni kɛra sababu ye jamana sɔrɔ caman o kɔni bɛ ka don
min ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛrɛkɛminɛw olu ta fanfɛla la ayiwa cakɛda tɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ wari min n'o bɛ jate ka di olu ma ko caman de kɔni bɔra olu la halisa ɲininkali kelen yɛrɛ kɔni don yalima jamana ɲɛmɔgɔ ayiwa ban de don wa yalima mun yɛrɛ de kɔni don wa ale kɔni ka kuma la a y'a jira k'a fɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale tɛ se k'a fɔ nin fɔcogoya kelen na bari ka d'a kan finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni bɛna fanga la don min na ayiwa i b'a ye k'a fɔ u tun tɛ jamana mara u ma se ka o yɛrɛ kɔni ɲɛdɔn ka se k'a fɔ baara min ni hakilina min yɛrɛ kɔni b'u la kabini a daminɛ ni o bɛ tali kɛ ka jamana yɛrɛ kɔni bɔ nɔgɔ la ayiwa o fɛɛrɛ n'o o dabali o yɛrɛ kɔni o ma tigɛ u fɛ wa o yɛrɛ kɔni kun t'u u kɔnɔna la mais ale yɛrɛ kɔni b'a dɔn minisiri n'o ye Lamini Seydou Traoré ayiwa a ko an bɛ waati min na a yɛrɛ n'a ka fɛɛrɛ n'a ka dabali a y'o bɛɛ lajɛlen tigɛ min b'a to kurantigɛ yɛrɛ kɔni bɛ nɔgɔya cogoya min na nka halisa an b'o kurantigɛ kelen kɔnɔna la a ko halisa ale bɛ waati min na ɲininkali la n'i y'o k'ale la ale kɔni ka jateminɛ la minisiri n'o ye direction générale de l'EDM énergie directeur soba kana kɛ ni kɔni sigira maa min ka di n ye ko n b'o gɛrɛ n yɛrɛ la a ko ale yɛrɛ kɔni ka hakili la a kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min ye concours de ye ayiwa maa min ni ale yɛrɛ kɔni b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ka se ka o bila o jɔyɔrɔ kɔni na min b'a to gɛlɛya ninnu olu bɛ ban ale yɛrɛ kɔni fɛla la ani min ye installation juguw ye olu bɛ se ka bali cogoya min na Fatumata Konate ale ye Gwado muso ye ayiwa ale kɔni y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na jamana in halisa ɲɛmaa ko yɛrɛ kɔni banna nka ale kan bɛ ni kuranko ta fanfɛla ye ayiwa maa min yɛrɛ kɔni b'a dɔn n'i ye ale yɛrɛ kɔni ɲininka ale b'a fɛ an ka se ka o kɔni ka yɔrɔ in kalifa la min b'a to kurantigɛ banbali min yɛrɛ kɔni b'a an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ayiwa o bɛ se ka nɔgɔya togoya min yɛrɛ kɔni na ayiwa ko bi ale yɛrɛ kɔni y'a jateminɛ a bɛ san 10 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si bɔ ayiwa min ye nin gɛlɛya kelen ye an bɛ a kɔnɔ ayiwa nka a ko nin waati in yɛrɛ kɔni na ko a bɛ ka gɛlɛya dɔw de bɛ ka fara gɛlɛya yɛrɛ kɔni kan a ko daga falen don ka halisa ni min ye ayiwa sɔtobila ye n'ale bɛ ka dɔw wɛrɛ k'o ka k'a kan ko an bɛ ka o de kɔni k'o jateminɛ a ko bi i b'a ye k'a fɔ ayiwa maaw yɛrɛ kɔni b'a fɛ min ye ka sunɔgɔ lafiya yɛrɛ kɔni na nka o tɛ se ka kɛ ayiwa a dalen waati min na sunɔgɔ b'a fɔ k'a b'i ta waati min ayiwa énergie bɛna ka na a ka kuranjugu ka se ka o tigɛ ka bɔ e yɛrɛ kɔni kunna ale ko bi an bɛ waati min na kɔni ni ye fufulan ye a bɛ digi tɛgɛ la ayiwa maaw kɔni bɛ wari bɔ ka se ka kuran yɛrɛ kɔni ta yaasa olu kɔni bɛ se ka lafiya cogoya min na ale yɛrɛ buramuso i b'a ye k'a fɔ o man kɛnɛ bi an bɛ waati min na ni si janfa yɛrɛ o fana y'a dama bana ye ayiwa ni so ninnu fana jɔlen bɛ cogoya min na fo ventilateur walima kilimu o yɛrɛ kɔni o ka k'u kɔnɔna la nka ni kuran tɛ ko a bɛ kɛ tɛgɛw di i b'a ye k'a fɔ ayiwa o de kɛra sababu ye ale yɛrɛ kɔni cɛ fana nana ka na panneau solaire ka se ka o kɔni o don olu yɛrɛ kɔni fɛ an bɛ waati min na a ko bi an bɛ waati min na ayiwa fɛɛrɛ ni dabali o de kɔni kan ka tigɛ joona yaasa an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la cogoya min na ayiwa ko mun de la u bɛ miliyɔn caman yɛrɛ kɔni ta ayiwa kalo o kalo alors que jamanadenw olu mago bɛ mun na o tɛ ka se ka sɔrɔ a sɔrɔcogo yɛrɛ kɔni na ale u ye fɛɛrɛ dɔw fɔ ayiwa o de ye ale y'a ɲini ayiwa jamana ka se ka fɛn dɔw bila sen kan ayiwa maa minnu ni olu bɛ baara yɛrɛ kɔni dɔn min b'a to yuruguyurugu dingo juguya min bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka cakɛdaw yɛrɛ kɔni na ani ka wari caman don panneau solaire la min b'a to ayiwa kuran a kɔni a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ta ye Alasani ale ye tailleur ye ale ko kuma bɛɛ olu n'u ka clients yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ bari ka d'a kan olu bɛ maaw ka fini minɛ fini min n'i y'a minɛ diyagoya i b'a kala ka bɛnɛ a waati ye n'o fana ma kɛ ayiwa o fana y'a dama gɛlɛya ye kuran dun tɛ yen nɔ olu ka baara bɛɛ dun kɛlen bɛ kuran ye i b'a ye a gɛlɛya a kɔni a fanga de kɔni ka bon ale ko bi an bɛ waati min na kɔni n'i y'a jateminɛ ayiwa kunnafoni min yɛrɛ kɔni bɛ ale yɛrɛ kɔni bolo ayiwa ale yɛrɛ kɔni dalenba ka la kɔni min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye a bɛ fɔ min ma ayiwa manque d'anticipation ka kɔn ka kow ɲɛsigi ayiwa ani ka fɛɛrɛw tigɛ yanni a cɛ ko jamana mara yɛrɛ kɔni y'o de ayiwa o min n'o o yɛrɛ kɔni ma kɛ o de bɛna ni nin gɛlɛya n'a ɲɔgɔnna su yɛrɛ kɔni ye nka bi an bɛ waati min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa i b'a ye k'a fɔ ayiwa jamana kan ka fɛɛrɛ de tigɛ k'a bɛ fɔ min ma ko achat abusif n'o ye taji ye o sanni min n'a bɛ kɛ kunfɛ ten jate yɛrɛ kɔni tɛ dɔ la o de fɔ nin fana bɛ kɛ sababu ye tajiw citernes olu falenba o bɛ suɲɛ ayiwa i b'a ye kuma bɛɛ nin kuma kelen de kɔni bɛ malidenw yɛrɛ kɔni da o waati sera an ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ informaticien ayiwa ni o ye Fuseni Ba ye ale fana ma to kɔ kɔni ye a ka gɛlɛya yira kuma dɔ la ale yɛrɛ tɛ baara yɛrɛ kɔni kɛ nka don dɔ la heure 3 ni heure 4 ale b'o de baara nka facture olu bɛɛ sara gɛlɛyaw halisa o yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a ko a kɔni a kɛra gɛlɛya ye bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ka gɛlɛya yira ayiwa
min ye rédaction ye no o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la le fanal ale rédaction olu de bɔra ka nin yala nin yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yaasa malidenw bɛ se k'u fɛla fɔ cogoya min na ka bɛn ni kuranko yɛrɛ kɔni kibaruya ye n'an bɔr'o la adama an bɛ don kabako kɔnɔna la kabako olu bɛ taa n'an ye fɔ yɔrɔ jumɛn de kɔni na bi an bɛ waati min na kabako maaw olu taara n'an ye fɔ kajoro i b'a ye k'a fɔ kɔrɔkɛ ani kɔrɔmuso o ya kɔrɔkɛ fila balimama fila i b'a ye k'a fɔ kɔrɔkɛba ale denmuso o de kɔni kun bɛ yen nɔ ayiwa u ye a laɲini ka se k'a di cɛ ma kɔrɔkɛ ko k'ale b'a di cɛ ma dɔgɔkɛ fɛnɛ ayiwa maa dɔ bɛ ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bolo ale kan ka denmuso in yɛrɛ kɔni ko o di mun ma ayiwa o min ni ale fɛnɛ y'o laɲini nka kɔrɔkɛ ko k'a di ale yɛrɛ kɔni ye maa min sugandi ayiwa ka se ka denmuso yɛrɛ kɔni di o kɔni ma o min n'o kɛra abirikalo tile 26 san 2023 kɔɲɔ ayiwa a kɔni a dɔgɔdara a bɛ ka kɛ ayiwa kɔɲɔ kɔni bɛ senna waati min na maaw bɛ nisɔndiya ani baden yɛrɛ kɔni na ayiwa tileganfɛnɛgɛ kaɲɛ 14 waati a dɔgɔkɛ o de kɔni ale diminen don bari ka d'a kan a ka d'ale ye denmuso ka di maa min ma a ma di o yɛrɛ kɔni ma ale fɛnɛ ye min ye a bɛ fɔ min ma ko poison ka se ka min ye fɛn dɔ kɛ dumuni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dumuni minnu don o de ye cakiri wɔlɔfɔw fɛ yen nka anw b'a dɔn ni dɛgɛ de ayiwa ka furajugu k'o de kɛ dɛgɛ kɔni na sa maaw y'o min o k'o min bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'i ko dɛgɛ ka ban dɔrɔn i ye malidenw yɛrɛ kɔni sɔrɔ dɛgɛ minen kɔ ayiwa maa 100 ɲɔgɔnna si olu bɛɛ lajɛlen de kɔni banana o bɛɛ banalen kɔ min na u taara n'u ye kajolo yɛrɛ kɔni dɔgɔtɔrɔso la nka o bɛɛ n'a taw ta maa kelen o yɛrɛ kɔni nin binna abirikalo tile 30 san 2023 jateminɛw kɔni kɛlen min ye gendarmerie maaw fɛ kajolo olu kɔni y'a lajɛ ka dɔgɔkɛ k'o wele ani ka se ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni boloda ja dɔgɔkɛ ale tun ye furajugu di muso dɔ de ma k'o ka t'o kɛ dɛgɛ la yaasa kɔɲɔdenw bɛ se k'o min cogoya min na nka bi an bɛ waati min na ayiwa u kɔni y'u tɛgɛ da u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan min ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la kasobonba kajolo ta ayiwa i b'a ye k'a fɔ u siyɔrɔ kɔni bɛnnen bɛ yen ma bi Basiri sɛbɛnna Sidi Tarawele fɛ ka kabako bɛɛ lajɛlen fo adama k'i fɛnɛ fo ka min ye Yeli Vision a baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo kɔɲɔdenw k'olu fo an bɛ dugawu kɛ ala ka kɔɲɔ ka hɛrɛw k'olu caya ayiwa kɔɲɔcɛ ka garisigɛ k'o fɔni ayiwa min ye kɔɲɔmuso ye muɲu ani sabali ala k'ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔn o la kɔɲɔ a donna hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ ala ka bɔ hɛrɛ la taa ni ka sigi min n'o olu kɛra ayiwa a bɛɛ ka kɛ hɛrɛ baden yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ ayiwa an ka maaw olu kana ayiwa u ɲuman kana an ɲuman yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ yanni nɔ an b'a fɔ a k'an bɛn ayiwa diɲɛ waati wɛrɛ